أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمي بركة عليه كألفك ولجمان دو مسامي بدوجرا أنكنلا Union nationale des associations des femmes musulmanes du Mali no ye Mali Islamé muso bela jele farale nyanga tomba kile ngono atu sigile me ka domi makono odi bi kadaka kabe ale ka sigili tumana ala ka hinanga president folo la no ye tara drabe ale ni anya bulu farnyanga ka mbaraka faranyanga kayala dine nyamgo bela jele ni nyonche ka be ani kilinya ku nyini ka do Islamé woni nyonche ala barka la atunya na ambulu anya na ambulu kadaka au conseil yera sera ka sigi kenaka ina fami a membre fondateur yi ina fam ba bureau la ni bara bi fleni amake ina fam ko fe amake Mali Islamé muso ko fe donc ne an sira o kenaka ya bi fo c'était anda ka ala fuka wali jumando ka ala barka da ka jine ala fe ala miyeni dusukundo anga au conseil islamique koro ali bi ala ka ke bara mi bara tanya de ala ka ni do Islamé bela jelen dusukuna min bi se ka Mali bobulo la min bi se ka kele min banga jamana kono bi min bi se ka jira jiemogo la ka foko Mali Islamé bela jelen de be nyogon bulu dakele fe farafaral te ani nyogonche o de foko ko nana ambe ina fem ka fulla se bela jelema fama mununa na an nofe kana fara an ka bi ni fe bara yere nyemogo ya na diroma le général Ismaël Waki amba fu ina fem tokola kanga ministre fu ministre affaires religieuses noye Mamadou Oumar Koney aka bunya da aka karama asera malima asera am musoma ambo barka da ayi ka foli wase anga ho conseil président erema président ba no ya Sheikh Ousmane Haidarayi aka bunya da karama adebe ina famille ali sogmare na yan sirien soro yorla a joli manfu abara abi sigi ngorori ke ka fu ka foli la se jine nyo bela jele ma yan tata ka beto ko fokada ka ko ministre dur droit de din wama donc ambe foli ke bela jele ni ka ala fo ka wale jimando ni bara mi damne le flani ala kan nge nyetaye ala kan nge sababu ye ka Mali bo bulula ala kan Mali dem bela jele kanu do nyokona Islamia dorante de Mali dembe ambe dina o dina kono a bela jele ala kan nge sababu ye ka ambe fara nyokonga ka Mali kota ka Mali bobulola ka Mali dem kando nyokona ka funu fo nyokoko ka jemo ka do ka fo Mali dem nyokon bulu yanno ambo foli ke bela jelenye muso ka awfu ka wali nyando awdana alhamdulillah rabbil alamin nyambe awla ka awfu ka wali nyando ababu to ko fosi de ngela faso barala donc nan so la kenen ga erno mbado ka fo mbina ni kene fangele fale soro musula alhamdulillah rabbil alamin baraka da alai ka bela jele fo ka wali nyando ka sallallahu muhammadun alhamdulillah ni anga présenti aleka folie ka nyashi au bela jelema